Soka denmisɛnnin bɛ bakɔrɔ sara misɛnnin bisimila ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan sara misɛnnin an b'a fɔ ko ani fama sabu kabini juma o b'an ni kunnafoni bala cɛ min ye kunun ntɛnɛn ye sara misɛnnin ale tun ye lundi de Pâques ye i b'a ye k'a fɔ o sobelen don o bɛ sara baarakɛlaw ye k'a da kan min ye seli sara misɛnnin ale ni foyi tɛ filan ye min ye kalimu tabaw ye n'a dun ma k'a fɔ ko don min bɛ chômer sara misɛnnin olu fana bɛ kalimu bila sɛgɛnna fiɲɛbɔ la bi tarata sara misɛnnin u ye kalimu ta ni k'a sɛbɛn o k'a sɛbɛn min ye kunnafoni kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ bɛn tama sara misɛnnin n'a dun sɛbɛnna ka ban bila kun wɛrɛ tɛ anw n'aw de ka boli ka kumaso magɛn min y'u ka magɔn ye ni k'an sɔnni sigi a kan n'o kɛra baara ye jamajɛ baara ye bi sɔgɔmada na nɛgɛ karafe juru bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ Jakite bolodengɔni tan bɛ munumunu salo la butɔn ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ munumunu ka dɔ jɛngɛ a bɛɛ lajɛlen kun ye min ye laɲiniw ka sabati min ye radio jɛgɛfɔ officiel ni YouTube o bɛ Jean Dako bolo min ye an ka kumaso in kɔnɔ yan bɛɛ de ye polyvalent wa bɛɛ bɛ se ko dɔ la sara misɛnnin jamajɛ baara i b'a fɔ ko jɛgɛfɔ duba e ni ne o ye tarata o tarata kuma man di da kelen na e ko cogo di Bajabate namu Bukara Nzomo ɲɛlɔ ma se ci sama wulibali min ye sɛbɛnkuraw ye a sɛbɛnkɔrɔ bɔra sɛgɛnna fiɲɛbɔ an y'o sɛbɛnkɔrɔ kɛ o kɛra nka baara mana kɛ cogo o cogo i ma ni sɛgɛn lafiɲɛ bɔ cogo o cogo n b'a f'i ɲɛna baara bi ɲɛ a bi ɲɛ dɛ baara bi ɲɛ dɛ si baara don n'i ye gulokiba don k'i sɛbɛnkɔrɔ pari ka babila don baara bi ɲɛ a labɛn bi baara kelen de kɛ Bajabate Mali kɔnɔ Mali kɔkɔnɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ jɛ ka dɔw kɛ an ka jamana ye Ala ka jamana Ala k'a ɲɛma jɔ minnu bɛ n'an ma se k'olu kɛ Ala k'olu nɔgɔya maa minnu bɛ n'u olu bɛ fɛ n b'a f'i ɲɛna ka kasara las'a ma Ala ka kasara bɛ olu kan ɲɛmɔgɔw ni jamana kɔnɔdenw Ala k'u bɛɛ lajɛlen kan bɛn o tɛ doka ye o ye doka ye sara misɛnnin donkan ka di fo ka dama tɛmɛ an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ sabu maaw bɛ k'an makɔnɔ Bajabate cɛbakɔrɔ nakun tɛ fɔ bɛɛ ye fiyewu bala cogo bɛɛ de bi sɔn sara misɛnnin bisimila i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ lundi fana maa min sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Ablaye Jara an ko a ma ko blocus continental la sara misɛnnin a ko min ye esige ye Mali armée k'an ye sanayɛlɛnba dɔ sɔrɔ tuguni min ye jugu banbanci trafiquants min ye nin terroriste kule olu kan tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko don bɛɛ n'a dugusɛkan don wa don o don Mali armée a bɛ sanayɛlɛn sɔrɔ don o don Mali a bɛ paran ɲɛ kelen kɛ ni ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ sara misɛnnin nin ye kibaruya duman ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye banbanciw ye n'a dumaya k'a fɔ k'olu ban bɛɛ ka sɔn fasoden ɲumanya ma fɛn wɛrɛ kɔni t'olu bolo sara misɛnnin n'u k'u bila ka taa lahara Mali armée a tɛ baga mɔgɔ ma Mali armée a formelen don Mali armée dan b'a yɛrɛ la Mali armée ni cɛ min ye wulikajɔ kɛ ka baga ma sara misɛnnin tun b'a fɔ ko ni y'a dɔn o kɛlen bɛ juguw ta ye bi sɛbɛnnikɛla ko a ko da wulila Sonkala ma ye juguw fan fɛ sara misɛnnin b'a ye k'a fɔ état major des armées sara misɛnnin olu yɛrɛ ni kunnafoni sɛbɛn min kɔni ye k'a latɛmɛ ORTM ale ka jabaranin na n'o ye télévision nationale ye sɛbɛnnikɛla ko mun ni mun de kuma bɛ nin kɔnɔ sara misɛnnin kuma dumanba k'a yira k'a fɔ min ye segu da ka gun kan ka taa min ye marakala bolo kan tuba dɔ bɛ yen sara misɛnnin banbanci torosu tun kɛn bɛ ka yenku ɲa dayɔrɔ ye min ye dumuni ye k'a tobi k'a dun hakilisigi kɔnɔ wulaw ma se ni k'u ka entraînement don k'u ka boliboliniw kɛ ni ka tila k'u ka kɛlɛdego kɛ sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin n'u tun b'a dɔn ko fɛn min b'u ɲɛ u tun bɛ yɔrɔ bila a ko min ye ni terrorisiw ye sara misɛnnin n'u ka ɲɛmaw u n'u ka entraînement ye sara misɛnnin k'u to nin tuba in kɔnɔ u hakili latigɛlen armée sina ka wuli sɛbɛnnikɛla ko min ye kɔnɔbaw ye sabu armée kɔnɔ n'a fɔra ko kɔnɔba o de y'an ka pankuruw ye kɔnɔbaw sina ka wuli k'u yangaw kunna sara misɛnnin yangadini ye k'a suru cogo min na k'a suru sara misɛnnin min ye basi kɛnɛ joli kɛnɛ ani dɔ in tɔgɔ fɔbali tɛgɛma dɔw la dɛ o tɛna bɔ an da sara misɛnnin sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin kɛnɛ in lajɛ maa minnu sen ka di kosɛbɛ sara misɛnnin olu dɔw sera ka dan kɛ nka dɔw bɛ yen sara misɛnnin olu kun cira k'u dafara i b'a ye k'a fɔ basikɛnɛ bɛ woyo i b'a fɔ ko kɔji sɛbɛnnikɛla ko min ye armée a tilalen mugufili la ka jigin i b'a ye k'a fɔ u jiginna ni ka t'u tɔ lase maa min fara ye sara misɛnnin dalasurun la min kɔni maa 50 de fɔra n'o tɛ n'i y'a lajɛ maa 200 ko walima maa 300 ko a bɛ t'o la sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin o dɔwɛrɛ m'o las'u ma koyi o de ye banbanciya ye sabu banbanciya min n'u y'o ŋaniya ta an ka jamana in kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko Mali tɛ kɛ banbanciya kɛyɔrɔ ye i ka na ka fara an ka fasoden ɲumanya la walima i ka bɔ an cɛ la
sabali ko sara misani min y'u ka kɛlɛkɛminɛw ye u y'u da kolonci u sera ka minnu salo k'o fara an ka minɛn kan sabalikɛla ko nin kɛra kibara dumanba ye min kɔni ye Mali armée a y'a yira k'a fɔ ko hali bi bɛ ko min o ma ban sara misani min kɔni nin kɛnɛ in ye k'a furan k'a jɛ wa maa minnu bɛ n'u tun kɛn bɛ ka yen k'u sigiyɔrɔ ye u ka minɛn minnu tun b'u bolo sara misani k'u tun kɛn bɛ ka dingɛba dɔ de se ni ka minɛn ninnu dogo kɔnɔna la an y'a bɛɛ wɔgɔ bɛ k'a labɔ min ye suw ye yaasa u kasa kana bɔ mɔgɔw kɔrɔ u suma kana mɔgɔw tɔɔrɔ an ye dingɛ dɔ se k'u bila kɔnɔ ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye sabalikɛla ko sara misani jɔn de bɛ fɛ tuguni tuuru wɛrɛ ka kɛ ye maa min bɛ fɛ ka taa lahara sabalikɛla ko Mali armée bilama i b'a fɔ ko don o don ɲɛta kibaruya filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Bajabate Bougaran Zomo ɲɔgɔnw ma se ci sama jamana la n bɛ n bolo don ni sɛbɛn o sɛbɛn n'an b'a wele ko Nouvelle Horizon o don dɛ an ka taa kunun dayɔrɔ la i b'a sɔrɔ kunun kɛra tama tama min ye nin ministre kurakurani ye ni o ye n b'a fɛnɛ Isa Ousmane Kulubali ye ale min n'a kɛra ministre de l'administration territoriale ye ale de bilala n b'a fɛnɛ min bɛ premier ministre la bi an bɛ waati min n'a fɔ sisan ni o ye général de division Ablaye Mayiga ye Bouajabate an bɛ waati min n'a fɔ sisan ni mɔgɔw hakili b'a la sa k'a fɔ nin ministre kurakurani ale kɔni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna na ni o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général Assimi Goïta ale ni premier ministre u ka yamaruya kɔnɔna na min ye février kalo tile 12 ye Bouajabate n b'a f'i ɲɛna u ye sɛbɛnfura bɔ min b'a yira sa k'a fɔ ministrew yɛlɛmabolo caman olu bolodala dɔw taara dɔw donna o de kɛra sababu ye min ye nin dawɔrɔnba in ye n'u ye wele bila ma ni o ye n b'a fɛnɛ Isa Ousmane Kulubali ye Kulubalikɛ ni kana kɛ administration territoriale ye ale kɔni bilala o la a ye maa mun dɔn dabila o kɛra premier ministre ye min bɛ bi ni o ye général de division Ablaye Mayiga ye Bouajabate mɔgɔw ka hakili b'a la k'a fɔ nin ko in kɔnɔna na sa jamana ɲɛmɔgɔw tila ka sigi kɛ ka jateminɛ kɛ min ye avril kalo tile fɔlɔ ye san 2026 ni ka porte parole ya ni o ye jamana ka kuma bonda ye kɛnɛna ni kuma bɛ lase gouvernement fɛ o fana taara ni k'o d'a ma Bouajabate o min taara k'a d'a ma ministre de l'administration territoriale don jamana ka kuma lesera fana o dira ma le 1er avril o min bɛna o min kɛra n b'a fɛnɛ san 2026 ye u y'o fana ta k'o fara ka baara kan gasɛbɛ fasiriba ka fɔ la a ko o b'a yira mɔgɔw la sa k'a fɔ ale ye ministre min ni k'o nɔrɔna bila n'o bɛ ministre ɲɛmaya la bi général division Ablaye Mayiga o fana kun ye n b'a fɛnɛ porte parole ye o ye nin baara fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka baara ninnu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ waati min na Bouajabate o y'a sɔrɔ lakanabaliya gɛlɛya caman bɛ yen olu bɛ yen kuma tɛ ka taa se waati min n'a fɔ siyɛdani na min ye kɔngɔko ta fanfɛla ye gɛlɛya misɛnnin caman bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ani ka taa se diɲɛ seli naani bali la mankan minnu bɛ yen n'o kɛra sababu ye min ye tajiko ye ka taa se gɛlɛya caman ye ni ka olu kɛ sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko min ye n b'a f'i ɲɛna minisiri ye Isa Ousmane Kulubali ale kɔni kɛra minisiri ye n b'a f'i ɲɛna kuma lasela fana don nka baara kɔni b'a ɲɛ baara min b'a ɲɛ o ye kuma lase kɔni baara gɛlɛn don nka a bɛ se k'a fɔ ale b'a dɔn kɛnɛ kan ka sababu kɛ ancien diplomatique don a delila kɛ Mali ka ambassadeur ye en 2022 o kɛra Turki ye yɔrɔ ko nin b'a yira sa k'a fɔ k'a b'a dɔn kɛnɛ kan dankɔrɔba in ale fana a bɛ wuli ka jɔ la n'a fɔra k'a b'a dɔn kɛnɛ kan an bɛ gɛlɛya min na bi ani ka taa se labɛn minnu bɛ ani jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni ale de bɛna kɛ kuma lasela ye Mali kɔnɔna a ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira sa k'a fɔ a ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ n'i ye jateminɛ kɛ min ye n b'a f'i ɲɛna Isa Ousmane Kulubali ye dɔgɔtɔrɔba in a ye yɔrɔ caman kɛ min ye diplomate o kɔrɔ k'a fɔ k'i da don ko gɛlɛnw na k'olu ɲɛnabɔ ko min n'a minɛn bɛna jɛngɛ k'u ɲɛnabɔ o b'a yira sa k'a fɔ a b'a dɔn kɛnɛ kan kosɛbɛ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a yira sa k'a fɔ baara min kɔni b'a ɲɛ ka sababu kɛ a tɛna bala la ka sababu kɛ général de brigade bon Isa Ousmane n b'a f'i ɲɛna Kulubali Kulubalikɛ a labɛnnen don a tɛna foyi to yen ka sababu kɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ jamana in ka sini ɲɛsigi ye jamana in ka ɲɛtaa ye o de bɛna kɛ a ka baara ye min Awa Asuwadu Tarawele ale ka sɛbɛnfura ye nin an min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada na Bouajabate Salomisani bisimila garisigɛ ɲini ko jugu i laban i bɛ taa bin don garisigɛ da kɔnɔ o cɛ ne bɛ n tigɛ don le Kayima ND maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Den Samake ye Den Samake ko mun Den Samake ko Salomisani a ko min ye jamanadenw yɛrɛ ka laɲini ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye gouvernement ye Salomisani k'a ye jamanadenw ka laɲini minɛ mɛn ko ye a mɛnna ni ka tila ka waliya sabu n'i ye tajiko gɛlɛn daminɛ waati lajɛ jamanadenw kɔni jɔrɔla ni ka hami ka siran Salomisani ni taji banna dugu kɔnɔ o ye an mago de salen ye sabu foyi tɛ ɲɛnabɔ ni taji tɛ
sabanikɛla ko moto ka boli taji mobili ka boli taji groupe ka marché taji anw yɛrɛ ka usine ka marché taji wa jamana yɛrɛ ka marché taji anw yɛrɛ ka radio fara kan o bɛɛ groupe ye nin bɛɛ taji sanamisɛnni sabanikɛla ko a ko min ye o taji ko gɛlɛya mun nana i b'a ye k'a fɔ maa dɔw de ye dangana juguya kɛ o tuma k'olu bɛna fu siri o la sanamisɛnni u ka dangana juguya in a ma taa yɔrɔ jan na koyi sabu mali armée an bɛ wuli ka jɔ la su fara tile kan janko taji bɛ se ka don nin cogo min na ka don mali kɔnɔ sabanikɛla ko kɔgɔji t'anw fɛ yan taji a bɛ bɔ jamanabaw de la min ye larabu jamana n'a ɲɔgɔnnaw ye sanamisɛnni ni ka walankata ka diɲɛ sɛgɛrɛ o tuma min ye bato belebeleba minnu bɛna n'a ye u bɛna n'a ye kwaji de fɛ sanamisɛnni anw fana bɛ wuli ka taa u kwaji jamanaw la ni gɛlɛya donna an ka jamana kɔnɔ sanamisɛnni ko jamana ɲɛmɔgɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ b'o ɲɛfɔ jamanadenw ye o n'a ta o ta sanamisɛnni ko taji bɛ ka na dɛ a ko min ye taji mun bɛ n'an sigin bɛ ka makɔnɔ sanamisɛnni a nana o k'a na jamanadenw ka laɲini kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina kura min kɛ kabini conseil des ministres mun kɛra araba tɛmɛnen ye n'o de bɛnna avril kalo tile kale sanamisɛnni o kuma in bɛ mun de maana o de ye min ye bilankɔrɔ o ti maa min bolo dɔgɔ tali se t'o ye sanamisɛnni ko min ye taji mun bɛ ka na an ka jamana in kɔnɔ tiɲɛ don taji kɔni tɛ ka jɔ hali ni gɛlɛyaw bɛ ka don gasoil la waati ni waati o n'a ta o ta a bɛ ka sɔrɔ tɛmɛnila ko a ko jamanadenw kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka bilankɔrɔ dɔ ɲini k'a di jamana ma sanamisɛnni maa ti ko cogo dɔn n'a nana goloba tuma min na an bɛ se k'o ta cogo min na k'o k'an mako ye min y'o conseil des ministres sanamisɛnni a ko siga kɔni tɛ kuma in na ko taara fatani don i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw sanamisɛnni k'u ye wuli kajɔ kɛ joona joona taji kan ka don dangana minnu kɔnɔ sanamisɛnni ni ka se ka sariya ta k'o sɛgɛrɛ min ye bilankɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a daminɛ essence gasoil jɛte a ale ni gazi sanamisɛnni ko dacilen de b'an ka jamana kɔnɔ nin waati la sabanikɛla yira k'a fɔ u nana ni quantité mun ye sanamisɛnni k'an b'o k'an maamago ye tile 45 kɔnɔ tile 45 kɔnɔ an b'o k'a maamagoya tɛ ban jami dɔɔni ka moto fasini sabanikɛla ko sanamisɛnni min y'o bilankɔrɔ mun b'an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ k'o donna ka ban hakililasigila o bɛ bolokɔrɔ ka ban hakililasigina o ka ɲi ka bila yɔrɔ minnu na sanamisɛnni k'olu lasago bɛ ka ɲa sabanikɛla ko min ye yirɛyirana minnu bɛ jamanadenw kunkolo la k'an k'o bɔ an ka hakili la yirɛyirana minnu bɛ maninfin dusukun na k'an k'o bɔ an dusukun na min kɔni ye tajiko ye sanamisɛnni bilankɔrɔ min bɛ sisan o kɔfɛ min ye taji yɛrɛ baara kan ka kɛ normalité mun na sanamisɛnni kulu yɔrɔ fana bɛɛ lajɛlen fan bɛɛ station fan bɛɛ min kɔni ye taji nabaw ye sanamisɛnni kan ka taji jigin yɔrɔ minnu na sanamisɛnni ko bɛɛ kɛn bɛ dɛbɛdɛbɛ ye k'a fɔ ko jatigɛ de bɛ na wa o tuma k'an ko bɔ an dusukun na sabanikɛla ko min ye an ka jamana minisiri ka taa bila min ye dɔnyaw la ale ni taji baarakɛlaw la sanamisɛnni ko min kɔni hakililasigi o tuma ko de b'an ka jamana in kɔnɔ bi ko tiɲɛ don ko diɲɛ ka gɛlɛn nka u n'a ta o ta fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na o tuma min y'an ka jamanadenw ye ko bɛɛ ka tɛmɛ ni mago ye min kɔni y'an ka jamana ye kan ka baara ni hakilina minnu ye sanamisɛnni ko jamana ɲɛmɔgɔ kan bɛ ka fu siri o la ni ka wuli ka jɔ k'u la jamanadenw sago n'u donko bɛ se ka kɛ cogo min na o tuma ko y'olu nakun ye o y'olu ka baara ye kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Kayima Inde kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate n'i y'a mɛn bɛ taa kunbɛn o ye kɛmɛ ka fɛn wele o ye tiɲɛ Inde pana an bɛ waati min n'a fɔ sisanni na min ye association n b'a finna des consommateurs du Mali n b'a finna u ye kɛlɛ min bolo da ka taa fara DCG kan kɛnɛna kuma lasuruna min ye télécommunication ta fanfɛla ye maaw ka validité kuma lasuruna crédit n'a kɛri kunna ka waati dɔ kɛ a ka tigɛ joona ani ka taa se bonus ninnu bɛɛ lajɛlen ma Jabate wulikajɔ min n'a kɛra k'a bɛ ka kɛ tare ye a bɛ ka kɛ tare ye a bɛ ka kɛ tare ka sababu kɛ sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko nin waleya min wuli nin ye maliden bɛɛ lajɛlen de wulila ni ka kule ɲɔgɔn fɛ ka sababu kɛ maa minnu bɛ ni olu bɛ crédit san maa minnu bɛ n'olu bɛ don bɔ suwakana mansin kɔnɔ ka sababu kɛ ni diɲɛ bɛ yɛlɛma o ye diyagoya ye k'o tɛ se ka kɛ ni suwakana mansin ko tɛ n'i y'a min b'a kɛ n ka muso ko ɲɛnabɔra k'a tɔ to wariko ye o b'a yira k'a fɔ k'a ma daminɛ fɔlɔ Jabate n'a ma ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛ ka ban o de kama n'a fɔra gɛlɛya misɛnninw b'a la min ye association des consommateurs du Mali ale y'a yira sa k'a fɔ malidenw hamina ko ye min ye walasa crédit ko ta fanfɛla la nɔgɔya bɛ se ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen la cogo min na n'a fɔ bɔ internet ta ka taa se n b'a f'i ɲɛna fɛn caman ma ani fana message olu kun fɔra ka tɛmɛ répondeur olu fana kun fɔra ka tɛmɛ Jabate an bɛ waati min n'a fɔ sisan ani fana n'a kɛr'i kunna a bɛ tigɛ fana ka sɔrɔ i m'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen utiliser i n'a fɔ i kelen ka dɔ k'a la n b'a f'i ɲɛna sini e ma wulili kɛ ka se
ka tigɛti ko ka nin bɛɛ lajɛlen de jateminɛ association des consommateurs du Mali mɔgɔw ko ten n'a jateminɛna k'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min a bɛ bɛn mɔgɔw ma cogo min tigɛtigɛli in ka bɔ a la walasa mɔgɔw ka se ka lafiya ko ka misali ta kɛ k'o ɲɛsin n b'a fɛ na Côte d'Ivoire jamana ma ka misali ta kɛ ka ɲɛsin Burkina jamana ma k'olu b'a kɛ cogo min na k'an fana ta ka kɛ ten Jabate o de kama n b'a f'i na min ye directeur ye kɛrɛnkɛrɛnna ni o ye Zedun Dambele ye directeur général du commerce voilà Zedun Dambele ale ye directeur général du commerce ale y'a yira sa k'a fɔ nin kɔrɔ min filɛ nin ye a ko Bill hakili don tiɲɛ na ko mais ko ministère fana b'a sen na ministère ye wulikajɔ belebeleba kɛ Orange fana kun ye n b'a fɛ na wulikajɔ belebeleba kɛ ka se ka bila maaw y'a ko la k'a yira sa k'a fɔ o ye malidenw ka tɔɔrɔ u y'a mɛn Jabate o min bɛ sen na directeur ko ni Ala ni kira jɛn'a ma wulikajɔ de bi ka kɛ DNCC mɔgɔw fana bi ka wulikajɔ kɛ walasa min ye population ka tilata ye min a bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye cogo min na nɔgɔya ka kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya min ye bon autorité ta fanfɛla olu fana bɛ wulikajɔ la ni o ye n b'a fɛ na ministère ye ka se ka labɛn kɛ ka sababu kɛ yamaruya dilen don walasa service fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka nin ko ninnu ɲɛnabɔ olu ka se ka wulikajɔ kɛ walasa maliden bɛɛ lajɛlen sago bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Jabate nin ye sɛbɛn an ye min bɔ indépendant kɔnɔ bi sɔngɔ ni bonya b'a la sozi kelen don ne wele da kan bala cogo bɛ di Salomisɛni n'i y'a ta Thiaw i b'a bila Thiaw n'i ta tɛ ne bɛ tigɛ don i bolo don a tuguni min ye Kayima Inde ye Salomisɛni maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Jakari Jasama ye tuguni Jackson ko mun sɛbɛnnikɛla ko Salomisɛni an ka taa Tombouctou a ko nin fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman Salomisɛni min ye moto ba yirika i b'a ye k'a fɔ an ka faama Salomisɛni ka taa bila taji yirika an y'o de minɛ tuguni juguw la n ka cɛw ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko Salomisɛni nin kuma kelen de bɛ fɔ waati bɛɛ ni maa min banna fasoden ɲumanya ma Salomisɛni cogoya wɛrɛ na da i la sabu e na kɛ fasoden jugu ye sɛbɛnnikɛla ko fasoden juguya nafa wɛrɛ t'a la Salomisɛni o de ye ka tɔɔrɔ ta k'o lase i ka jamana ma ka tɔɔrɔ ta k'o lase i ka fakɔrɔ n'i ka bakɔrɔ ma jamana dun tɛ tɔnɔma da jamana in Ala de y'a don an garisɛgɛ la Salomisɛni an b'an bolo fila kɔrɔ ta n'an ka jamana ye jamana in a ka d'an ye jamana in an b'a fɛ Salomisɛni an bɛ jamana in kɔnɔ wa min ye jamana in bɛ se ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ la Salomisɛni o de y'an ka haminako ye dugu jɛ ko 20 o de hukumu kɔnɔna la maa minnu jɔ drapeau kɔrɔ ni ka kalenka kɛ k'a yira k'a fɔ u joli u ni Salomisɛni k'u b'a di ka jamana in k'a kuma bɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fini ka gɛlɛn dɛ baara bɛ ka gɛlɛn nka sɔrɔsiya Salomisɛni ale de bɛ fini don a kana ka taa maaw la kana k'i yɛrɛ faga maaw la la kibaru sɔrɔsi ye cɛminɛ cɛ de finitigi bɛɛ tɔgɔ y'o ye ka fini don i kana k'i nin di ka jamana wɛrɛ ni kisi Sigai Salomisɛni an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ Ala ka baara diya u la sɛbɛnnikɛla Salomisɛni a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw i b'a ye k'a fɔ u bilala baara min na Salomisɛni ko baara in u y'a dɔn k'a dɔn nakari a ko min ye dugukolo in lakɔlɔsili ye Salomisɛni jamanadenw n'u bolominɛw lakɔlɔsili o y'u ka baara ye dugu maa jɛ ka ban minnu ka baara ye munumunu salo ye sanfɛ minnu ka baara ye munumunu dugumana la Salomisɛni bɛɛ bɛ tɛmɛ n'i ka ci ye o de hukumu kɔnɔna la min kɔni ye camion fila falen dɛbɛ Salomisɛni kelen o ye taji kelen o ye moto ye a kun taa min ka taa di juguw ma la ilaha illallah Aminanaw sɛbɛnnikɛla ko Salomisɛni min ye k'a daminɛ avril kalo tile gale ka na bila tile 3 i b'a ye k'a fɔ tigɛ tara ka da nin kan sɛbɛnnikɛla ko tigɛ talen ka da nin camion fila kan Salomisɛni kelen dayɛlɛla o bɛɛ ye moto ye n'o ye KTM Sanili a kurakura a bɛɛ b'a carton kɔnɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye mobili filanan o camion dayɛlɛla o bɛɛ taji o n'u bolominɛ tɔw ye ni motow taara monter bila ka suma teri man ɲi taji min b'u kun o taji bɛ sin ka k'u kɔnɔ ka tɛmɛ n'u ka bamanciya ye Salomisɛni ŋaniya filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min bɛ ni tigɛ tara ka da o kan n'o ye nin mobili boliba dɔw ye Salomisɛni olu kɔni ye jɔngoyala fɔ k'a yira k'a fɔ ko nin mobili fila in chargera yɔrɔ min na k'o ye Moritani Salomisɛni a chargé de Moritani u tɛmɛna Algérie fɛ Algérie dugu min bɛ yen n'o ye Tamarasɛti ye sɛbɛnnikɛla ko k'u bɔra Tamarasɛti Salomisɛni n'u k'u kun an ka jamana kan o tuma min kɔni boussole min dir'u ma u ka tɛmɛ sira min fɛ janko moto ninnu ni taji kun kan ka di maa minnu ma u sigin bɛ k'u makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Bintan Bungu ye ale bɛ Tombouctou marabolo fɛ dugu fila bɛ yen ko ninnu tun kan ka taa yen de dugu fɔlɔ o ye Lernebo ale ni Aracellement ni dugu fila Salomisɛni ko terroriste kun sigilen bɛ ka mobili ninnu makɔnɔ wa mobili kelen yɛrɛ bɛ yen ko kun ye Mali faama ka mobili ye Salomisɛni ko sunbi bamanciya dɔ kɛra ye min kɔni ye bamanciw ye k'u taara n'an ka mobili kelen o de mobili kun don mobili min taara nana a sɔrɔla
non sorola an ka fɛn de to ma bolo sɛmisɛni min kɔni ye an ka sɔrɔsiw b'u tigɛ ta ka da ni mobili fila kan tuma min na i b'a ye k'a fɔ a ma kɛ nɔgɔya la mugu de filila ka jigin maa caman kɔni bɛ olu ye diɲɛ to wa dɔw olu ye suraka waatiri kɛ sɛmisɛni jagɛlɛn minnu jɔ olu fara min kɔni chauffeur minɛla ani mobili kɔnɔminɛw sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali kɔni bɛ senna nin waati la o tuma chauffeur kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ dɔwɛrɛ ko ye k'a tun bɛna taa di torosu de la ni dɔ ka bama sa dɔ ka nati ja ni katemu sanili a kurakura ba yirika an b'o monte k'o dan ka sɔrɔsiw ma u ka dɔ fara an ka jamana sécurité kan u ni cɛw hali sini u ka mobili recharge kan an b'o fana minɛ ka di an ka sɔrɔsiw ni dɔ ka bama fa dɔ ka nati ja dɛ sɛbɛmisɛnni min kɔni ye Mali armée ye nin ye kunnawolo belebeleba de ye an ye min sɔrɔ jugu kan tuguni kunnafoni fila de ye an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ u ka bi bɔli don Buwa Jabate naamu ala ka sɔn yɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala n'a ko k'a b'i sɔn a b'i sɔn ni danzɔlen moto la sa moto kura kɔni o tuma an b'a dibɔ fo an b'a dibɔ fo an bɛ mécanicien wele sisan u ka bɛn monter taji minnu tun b'u kun k'o tajiw kɛ ka plein ka bɛɛ la ka sécurisation daminɛ nka n'i bɛ mécanicien wele i bɛ radio technicien wele dɛ non olu tɛ ka ca mécanicien la dɛ radio technicien radio baarakɛla olu dan ye radio olu tɛ moto ko dɔn an bɛ yɛrɛ ka mɔɔw b'u la ne yɛrɛ ka mɔɔw b'u la taa ni mécanicien ko di koyi o ye tiɲɛ ne yɛrɛ ka baarakɛla ka mécanicien fo i yɛrɛ ka mɔɔ don a ka mobili bɛ dilan fu la i ka mécanicien fo wallahi desani u kan ka fo koyi maa minnu b'i ka mobili dilan sɛbɛmisɛnni k'u ni ce b'u kan ka fo u fo koyi kuma in b'o de nɔfɛ u yɛrɛ bɔra k'a fɔ ayiwa k'a ma nɔgɔ a filɛ nin ye dɛ ko Buwa Jabate ka mulu namu ko ndɔ k'a ka nare pièce ye kosɛbɛ k'a bi parce que ninnu jɔyɔrɔ ka bon photo ko la o ye tiɲɛ ye baara in filɛ nin ye sɛbɛmisɛnni a ka di min na bɛɛ de bɛ radio baarakɛla ladiya wallahi namasatigiw olu bɛ manani fa ka di yuguyugu feerelaw pantalon kelen duloki kelen mobili dilannaw ko na ni pièce dɔrɔn ye an b'a dilan ka d'aw ma mun ka di k'o bɔ baara in ka di dɛ i bolo don soir de Bamako Buwa Jabate min ye Côte d'Ivoire jamana ye min ye taxi douanier n'o ye visa ye k'u y'a wuli ka bɔ Mali bɛ taa marchandise minnu ta u ka yɔrɔ la ani Burkina u y'a wuli ka bɔ a kan ka sababu kɛ an bɛ waati min na fɔ k'an n'o ka kan tabarikala k'an n'o ka kan sɛbɛn fariba ka fɔ la don bɛ na dugusɛ kan don don bɛ na dugusɛ kan don fɔ tan pewu a ma se Mali douanier ka da mobili kan ka taa a ma se Mali douanier ka wele ka wuli ka fɛn bila ka taa ko an ka taa an bɛ taa an ka sanuw kɛ k'a ban olu yɛrɛ b'a bɛɛ ɲɛnabɔ i bɛ taa ko n'i donna Côte d'Ivoire i b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a ban ka sɔrɔ k'i kɛ Alasani fɔ tan o kɛra koyi don bɛ na dugusɛ kan o kɛra koyi a filɛ dɛ Buwa Jabate maa dɔ bɛ yen i bɛ tɛgɛ jɛnamina tulo kɔrɔ i bɛ tila ka wuli ka bɔ ka taa sɔrɔnali donbaw ɲini an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye Côte d'Ivoire jamana ye u ka lettre circulaire min n'u y'a bɔ n'a bɔra n b'a f'i ɲɛna mars kalo tile 31 san 2026 u y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan baara in kɔni a daminɛna depuis o waati min ye an ka bolimafɛnw ye jagokɛla minnu bɛ yen opérateur économique n'u bɛ taa Côte d'Ivoire jamana na Mali ani Burkina jamana na ni ka taa sanuw kɛ sanni ani feereli min ye taxi visa ye kɔnɔ u y'a bɔ k'a ben a bɔra k'a ben ka sababu kɛ sɛbɛn fadiriba ka fɔ la a ko nin ye kunnafoni duman ye ka ɲɛsin an ka jagokɛlaw ma ka sababu kɛ fɔlɔfɔlɔ la a kun bɛ kɛ cogo min na min ye n'i sera nin yɔrɔ in na nin poche in na nin douanier bɛ yen n'i sera nin yɔrɔ in na nin douanier bɛ yen min ye o kurukara ninnu bɛɛ lajɛlen k'o ka bɔ a kan walasa nɔgɔya bɛ se ka don a la cogo min na Côte d'Ivoire jamana ka fɔ la a ko farafinna wolodugan fan fɛ a ko maa o maa bɛ yen n'i bɛ ka baara kɛ a ko baara ka kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na formalité minnu bɛ yen n'a kun bɛ kɛ ka gɛlɛya don a ko la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni banna pewu o min kɛra o kɛra sababu ye Côte d'Ivoire jamana k'a fɔ la k'o bɛ kɛ sababu ye ni ka lafiya ni ka lana an bɛ waati min n'a fɔ sisan n'i kun y'a jateminɛ min ye Burkina jamana ye Mali yɛrɛ ka jamana anw kun bɛ fɛn min utiliser ni ye kɔni baara in minnu kɛ o kun ye jitimati ye min ye Burkina ta ye olu ta kun ye TI ye nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ falen falen ɲɔgɔn na walasa nɔgɔyaw baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na nka Côte d'Ivoire jamana ka fɔ la ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o kun bɛ kɛ ka kɔrɔ ni ka gɛlɛya don a ko la min ye an ka taa sanni feere kɛ n b'a f'i ɲɛna Côte d'Ivoire jamana na ka taa ta ka na n'a ye u ye nin bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen taxi visa kɔni bɔra yen pewu ni jamana fila ka ni o ye Burkina ani ka taa se anw ka ba Maliba in ye Mali ye an bɛ waati min n'a fɔ sisan nin baara in kɔni daminɛna a dabɔkun ye min kama ye walasa lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na Buwa Jabate an ye nin bɔ sɔrɔ de Bamakɔ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na i bonya b'a la sanamuso n ye bonya minɛ ni n bolo fila ye ka min da i ka kuma kan
kan min ye nin taxi ye i b'a ye k'a fɔ a tun kɛn bɛ degun belebeleba ye wari sarata ka ca misɛnnin gɔngɔrɔ keriw o de bɛ datu nɛgɛ bɔ basa la a tun kɛn bɛ sababu ye fo ka an ni baw ka pɔri la sabu kelen tɛ pɔritigi ye nka sara misɛnnin k'u de don ɲɔgɔn kɔnɔ diɲɛnatigɛ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen mago bɛ ɲɔgɔn na ni ala y'anw jɛ pɔri la k'a d'ulu ma sara misɛnnin anw de bɛ tila ka taa nafolo don olu kun n'ulu ko k'u bɛ doni dɔ ta k'anw sɛgɛrɛ min t'an bolo sara misɛnnin o kelen tɛ pɔritigi ye an b'an ko dɔ ye na an y'an ko doni min k'u ka pɔri la dɛ u y'o de nɔ ye wo bɔra dɛ dingɛ bɔra fo dingɛ dunba sara misɛnnin mali kelen bɛ min na don Konowari pɔri kɔnɔ lawale la u y'a jateden bɔ 900 milliards de francs CFA n'o tigɛr'i la fɛnba tigɛr'i la o ye anw ye pɔri t'anw bolo wa Burukina fɛnɛ pɔri t'o bolo o fɛnɛ ka minɛnw ta taa Konowari jamana nka bi an y'an ka baara fangirima kɛ Senegali la Guinée ye o tuma o de wo yɛmɛ Konowari président ko Bilakasuma Tere ma ɲi a ye nin ko in kɛ joona joona ne yɛrɛ k'a tigɛ nɔ bila ko ne de y'a wuli ka bɔ yen yaasa n badenw n sigiɲɔgɔnw ka segin ka na wa min y'an ka AES jamana sabanan ye n'o ye Niger ye o fɛnɛ tun bɛ taa Benin Patrice Talon fɛ yen o fɛnɛ banna yen na a ko in ka bɛ degun ye dɛ sara misɛnnin maa ni suɲɔgɔn mana kɛlɛ cogo cogo don dɔ la kɛlɛ bɛ ban a ko in kɛ bɛ degun ye bi dɛ a ko in kɛ bɛ min ye ko n'an tun b'a dɔn hali an tun ka n'a daminɛ maa ni suɲɔgɔn tɛ kɛlɛ o a filɛ dɛ u bɛɛ de bɛ degun na bi an dun ka nafolo an bɛ taa di maa wɛrɛ ma ayiwa ni garisɛgɛ ɲini ko jugu i laban bɛ taa bi don garisɛgɛ ma dɛ a ko in kɛ m'o ye sara misɛnnin kunnafoni tɔ bɛɛ an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ an bɛ tila ka na. Karamɔgɔ Buwa Jabate n'i bɛ Java kɔlɔsi i b'a sen a fɛrɛ wulibali bala cogo bɛ di sara misɛnnin ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don le Guido maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye agité ye sara misɛnnin a ko maanifin sogo tɛ dun nka i kɛwale o de bɛ dun sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka ji da ni cɛba in kan n'o ye Thierno Ahmed Thiam sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin nin ye cɛba dɔ ye a ko a ye don dumanba kɛ an ka jamana in kɔnɔ sara misɛnnin b'a ye k'a fɔ a ye baara minnu kɛ abada maa minnu b'a dɔn u tɛ se ka ɲinɛ a kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Thierno Ahmed Thiam a yɛrɛ bangera utukalo tile 23 san 1951 a ko n'i y'a lajɛ maa min don i b'a ye k'a fɔ a bangera du min kɔnɔ sara misɛnnin min ye kalan bɛ yen i b'a ye k'a fɔ kodɔn bɛ yen sara misɛnnin i b'a ye k'a fɔ diinɛ ko bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko Thierno Ahmed Thiam sara misɛnnin min y'a somɔgɔw kɛlen ka don lakɔli la i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ kɛra kalankɛla ye a hakili tun bɛ ntaman a tilalen kɔ min y'a ka dugumakalanw na sara misɛnnin a taara université la min ye Konowari jamana la i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la min kɔni université de Cocody ye a ko min ye Thierno Ahmed Thiam ye a bɔlen kɔ ka na an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin a tilala ka taa INA la ni ka taa dɔ fara a ka kalanw kan sabu dɔnniya tun ka d'a ye a bɔlen kɔ INA la sɛbɛnnikɛla ko a taara Faransi tuguni ni ka taa dɔ fara kalanw kan a ko dɔnniya tɛ maa janfa Thierno Ahmed Thiam sara misɛnnin a kelen ka nin bɛɛ lajɛlen salo ka fara ɲɔgɔn kan min kɔni ye animateur ni journaliste ye a y'a wakili ta ka don officier national de radio télévision du Mali sara misɛnnin ni ka don yen baaraw la sɛbɛnnikɛla ko a selen kɔ tuma min na min ye yen ɲɛmaw ye u y'a dɔn k'a fɔ ni cɛba in o tuma dɔnniyatigi don o tuma ni cɛ in bɛ se ka mago ɲɛ ORTM ye nin bɛ se ka mago ɲɛ malidenw ye janko min ye radio baara ni télévision kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko danaya dannaw taara ka da Thierno Ahmed Thiam kan min b'a to hakilina min b'a la n'a ye kalan minnu kɛ sara misɛnnin a ka se k'o baaraw kɛ n'i y'a ka jɛmukan lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ye minnu sigi sen kan n'o ye grand public ye a ko n'i y'o lajɛ o ye mankutu sɔrɔ kosɛbɛ k'a diya maaw ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jukebox ye i b'a ye k'a fɔ a y'o baara fana daminɛ ni ka tila ka taa bila jouvence la a ye nin bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a ka jamana in kɔnɔ ni Thierno Ahmed Thiam ka jouvence waati kun sera sara misɛnnin n'o tɛmɛna maa min kan fo ka taa juwa kun wɛrɛ se n ko y'a sɔrɔ an bɛ Segu e ni farifa bɛ ɲɔgɔn na nka o y'a sɔrɔ an b'an tan ni fila fili la Segu wa maa min don micro ka d'a ye kuma ka d'a ye wa a bɛ s'a ka maɲɔgɔnw n'a ka lɛnw a n'a ka fɛnw a ko bɛɛ bɛnnen b'a la ko jago dɔ bɛ yen a bɛnnen don maa dɔ la ka tɛmɛ dɔ kan
ni cɛ i b'a fɔ k'a dara kama meru ngodogo nangama do ne sanamisɛni min ye Cerno Namɛdi Camu ye sanamisɛni i b'a ye k'a fɔ min kɔni kalan ye ale kɔni o kɔni kun kalan ko da ta ye min ye ɲɛdɔn ye wa min ye culture ye seko ni dɔnko o ɲɛdɔn kɔni o dan kun ye Cerno ta ye sɛbɛnnikɛla ko Cerno sen mana don koko la a bɛ bɔ n'a masa n'a tɔgɔtigiya ye o de kun kɔnɔna la sanamisɛni min kɔni sɛbɛnnikɛla ye le guido kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ni cɛba in hali bi ni ka ji da sɛnɛ kan min kɔni ye a fatuli n'o ye 1995 o ni bi san 32 wallahi ala ni y'o bɔ ni si la sa k'a lajɛ la kibaru cɛ musique le filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Cerno Namɛdi Camu sanamisɛni ale kɔni taara lahara nka min kɔni y'a ka kɛwalew ye diɲɛ ma don o don ko ji bɛ ka don sɛnɛ kan o tuma min ye arajo sigikafɔ yɛrɛ ye an y'a hakilina ta k'a ɲɛsin cɛba in ma a ka dɔnniya a ka kodɔn a ka kokorodɔn a ka baara kanu arajo jigafɔ studio belebeleba in o de tɔgɔ taara k'a da la arajo dayɛlɛli san studio Cerno Namɛdi Camu e ni ne bɛ ka kuma tuma min na an sigin bɛ k'a ɲɛsin ni fotoba in ma a foto belebele janga yira lajɛlikɛlaw la sanamisɛni n'i bɛ se fɛn mun na k'a yira jamanadenw na a ka di fo k'a dama tɛmɛ ni de Cerno foto ye Cerno Namɛdi Camu an bɛ k'an da lase min tɔgɔ ma jɛgɛfɔ b'a fɛ bi jɛgɛfɔ b'a fɛ sini wa hali sini sanamisɛni Cerno y'a sen da dingɛ minnu na a ka di arajo jɛgɛfɔ ye an k'an sen da o dingɛ kelenw de la Cerno somaw k'u ni ce u ye den ɲuman di jamana ma Cerno somaw k'u ni ce u ye hakilina ɲuman di jamana ma maa min tɔgɔ ye kɔ tigɛ ka baw tigɛ ala n'a ka jamana kanu n'a ka baara kanu ye k'a lase jamanadenw ma san 100 ɲinan kɔfɛ nin tɛ san 31 ya san 100 ɲinan kɔfɛ ji bɛ da Cerno tɔgɔ sɛnɛ kan k'a kɛra kɛwale ɲumankɛla an ka jamana in kɔnɔ k'a ye baara kɛ baara min tun ka ɲi e ko cogo di namu Ala kana maa si ka diɲɛlatigɛ kɛ k'i nana ten ka taa o ye tiɲɛ ye wallahi wulibali do de sanam dengeni ni nana I mana do ko la fa k'a fɔ karama sina kunbɛn na wala karama sina ɲinige an ka misali wulibali ne bɛ kɛ karama sina ka idole ye ne ye karama sina kanu e ga ka kɛ e bɛna ten ka taa ten tɛ ko dilan dɔw yɛrɛ tɔgɔ bɛ fɔ yɛrɛ dɔw bɛ tɛ ko dilan dɛ ko karisa a bɛ taa sanamisɛni e m'a mɛn ko ni banni kɛra ko n'i ye dɔw kelen k'a fɔ ko kɔfɛ an bɛ taa foli la ko b'a yɛrɛ fɔ ko banbatɔ ayiwa fɛn dɔ bɛ kɛ ko fɛn dɔ bɛ yen sanamisɛni adamaden sogo tɛ dun nka an bɛ min kɛ an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ maa tɛ se ka kɛ yiri ye yan maa tɛ kɛ gabakuru ye yan maa tɛ kɛ ji ye yan ala de ye waati dɔ latigɛ bɛɛ ye n'o waati sera sanamisɛni b'i kɔ don diɲɛ na sanamisɛni n'an m'an kɔ don diɲɛ na don min na o ka sɔrɔ sanamisɛni an ye nɔbila kɛ min bɛ se ka lakali min bɛ se ka fɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le guido kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Bajabate namu cɛbakɔrɔ man ka kuma a ka baara kɛ n'o de bi ye an bɛ waati min n'a fɔ sisan an bɛ n bolo don ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko nouvelle horizon mun ye Mamani Ture ye ni y'ale ka nɔbila ye an ka taa Kita Bajabate min ye Burulayi Kulibali ye Burulayi Kulibali min ni ale ye maa 5 ne kɛ olu bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba u ka denbaya la Kita Bajabate min ye kiiri tigilamaw ye chambre criminelle du tribunal de grande instance de Kita u y'a ka kiiri ni k'a bolo da kiiri in kɔni a kɛra Bajabate a kɛra avril kalo tile fɔlɔ san 2026 nka min ye peine de mort ye k'a fɔ k'a bɛ jɔ k'a faga Bajabate a ye min kɛ peine de mort kɔrɔ de ye fɔtan ka sababu kɛ maa 5 a y'a bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba ni kurukala ye a filɛ dɛ adamaden kɛ i maanifin ɲɔgɔn fa taburulayi i ma nin don a la e bɛ nin b'o la ka danganiya jumɛn kɛ ko bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ Bajabate sɛbɛn fasiri ba ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko Kita a ko mun ye kiiri tigilamaw ye damaraba ninnu u ye ɲɔgɔn kunbɛn u y'a bolo da nin sɛbɛn in kan ni k'u ka hakililata d'a kan k'a sababu kɛ ka mɔgɔw miiri janya min ye alamisadon ye mun bɛ na décembre kalo tile 7 ma san 2023 min ye Burulayi Kulibali ye ale kɔni ye ala minɛ n b'a f'i ɲɛna mankan dɔ kɛra u ka du kɔnɔna na a yɛrɛ ka fɔ la ani min yɛrɛ mɛnna ŋunukan na k'ale ye maa ye ka don a tanti ka sokɔnɔna na n b'a f'i ɲɛna k'o de kɛra sababu ye n'ale ye nin baara cɛjugu kɛ o sufɛla fɛ ale ye cɛ dɔ ye min kɔni n'o dɔnna n b'a f'i ɲɛna ale bɛnkɛ muso fɛ yen i n'a fɔ muso 2 kun don a donna yen yɔrɔ la k'o kɛra sababu ye ale fana ye nin baara cɛjugu ye ni k'a kɛ bɛnkɛ yɛrɛ ale bɛ Espagne jamana na Bajabate yɔrɔ i b'a kalama sa k'a fɔ maa caman bɛ olu bɛ muso furu u bɛ taa fɛn ɲini na fɛn ɲini min kɛ a bɛ di sokɔnɔmaw de ma o b'a ka lafiya la o b'a ka tiriki tɔrɔkɔ la ka nin baara in kɛ ka ɲɛsin sokɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ ko maa bɛ yen a den dɔ bɛ yen k'o de ka baara ye nin ye a ko nin bɛ maa bɛɛ lajɛlen dabali ban
Bajabate sɛbɛn fɔ ka fɔla min ye kiiri tigilamaw ye o kɛlen ka kiiri ni k'a sigi u y'a yira sa k'a fɔ nin baara in nin kɛra kun jumɛn na sɛbɛn fɔ ka fɔla a ko n b'a f'i ɲɛna bɛnkɛ muso dɔ bɛ yen a na kɛ n b'a fɛnɛ burula ɲɛkun b'o la burula ɲɛkun b'o la burula ɲɛkun b'o la burula ɲɛkun b'o la a na kɛ burula ɲɛkun b'o la ko chaîne de jalousie ale ye maa don dɔ ye o de kɛra sababu ye n b'a f'i ɲɛna nin ko in ko taara ka da nin na ale kɔni ko k'a ye maa don dɔ ye min ye a tanti ka sɔgɔna ye ko de kama ale ni waleya cɛjugu kɛ sɛbɛn fasiri ba ka fɔla a ko keleya maa kɛ cogo cogo muso kelen la n b'a fɛ sira nin ma a ma se jango e ti dɔ furu maa min yɛrɛ t'i ɲɛ jɔyɔrɔ ye e muso tɛ i masa hali n'i yɛrɛ ta dɔn maa n'i ye ko dɔ ye i ti dɔ furu i ba e b'i ɲɛ jɔ la mun na jango ka keleya wuli e ti dɔwɛrɛ dunan ɲɛ tan ni ci ka na i ka kalan kɛ du kɔnɔ to bɛ d'i ma n'a bɛ d'i ma i b'i ko siyɔrɔ b'i bolo cɛ bɛ taa mun keleya wɛrɛ kɛ so kɔnɔ yen a filɛ dɛ hali n'i bɛ muso kɔ k'i b'a furu Bajabate n'i nana bɔ ko dɔ kalama ala y'i sutura i y'a fɔ maa min bɛ kɛ sababu b'a fɔ i ka bɔ jogojugu kalama i b'o tigi fɔ k'o walima dɔn hali n'i yɛrɛ ta dɔn i ti jɛ muso camanba bɛ yen cɛ camanba bɛ yen i t'i yɛrɛ don ko la ka taa kɛlɛ kɛ ka mankan caya o ye fɛn ye fɛn min ma ɲi dɛ o fana burulayi y'a yɛrɛ lase kungo ma sɛbɛn fatiri ba ka fɔ la a ko mun ye maa 5 ye burulayi a ye ninnu bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba burulayi welelen ka na kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔla la k'a ɲininka a ye baara min kɛ burulayi y'a yira sa k'a fɔ ale kɔni ye maa dɔw dunda ye n b'a f'i ɲɛna a baliɲini ka sokɔnɔna na a ko o de kama ale ni waleya ne k'a kɛ a seginna a kan a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko ale kɔni bɛ bonyamasi kɛ a bɛ hakɛto ɲini kɛ ka ɲɛsin n b'a f'i ɲɛna bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ ni olu ntɛn na a ko a bɛ dɔ kɛ ka ɲini ala ka ɲini o la k'u dɔɔrɔ suma ko n'i ye se ale yɛrɛ burulayi kulubali ye ko ale bɛ fɛ n b'a fɔ ko nin ko n yɛrɛ kana kɛ n'i ye se kɛ a bɛ ni dɔw la k'u lawuli sa a bɛ sin ka lasigi ten walahi président de tribunal ni maa min ye kojugu kɛ Sadamu foyi ti ɲɛ ni nimisa tɛ ala k'an bɛɛ kisi kojugu ma o de kama a bɛ fɔ ni ko kɛr'i la ka na dusu bila hakili ɲɛ n'i taara bɛn ni ko dɔ ye kana kuma sa kana dusu bila hakili ɲɛ dɛ i yɛrɛ minɛ n'o tɛ mago sa bɛ yen dɛ n'i taara ko bɛ taa bɔ a la aw si ma sigi ni aw si tɛ tɔgɔ siɲɛ sɔrɔ walahi fo ka taa sa a bɛ nimisa kɛ i b'i yɛrɛ ɲini o ye tiɲɛ ye Bajabate président du tribunal min bɛ yen ni o ye juge belebele ye ni o ye Burulayi Samake ye ale de tun bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen jalatigɛ u ye ɲininkali ta u ye ɲininkali ta ka kɛ Burulayi Samake o de tun bɛ k'a kiiri o de tun b'a tɔgɔma kiiri tɔgɔma ma ɲuman kɛ dɛ a ma ɲuman kɛ tɔgɔmaya t'o la a ma ɲuman kɛ tɔgɔma ma ɲinɛ kɛ Bajabate u kɛlen ka ɲininkali da n ye min fɔ a ko n'i ye se k'ale ye ko nin ko in ka segin k'ale kana k'a kana ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ a tilala fana k'a fɔ k'an bɛ waati min na fɔ sisan ko n'a bɛ se ka hakɛto ɲini kɛ tribunal fɛ n'u bɛ se k'ale mago to ka se ka fiɲɛ bɔ dɔ d'a ma Burulayi ko ten Burulayi y'o mun fɔ u y'a lamɛn a taara ɲɛ ka na nka min ye n b'a f'i ɲɛna musow furumuso minnu kun bɛ yen n b'a f'i ɲɛna olu kɔrɔkɛ dɔw bɛ yen o welela o ɲininkara o ko ne y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ min ɲini kiiri tigilamɔgɔw fɛ u ka bere da kunna bere min ɲɔgɔn ma deli u ka sariya yɛrɛ de bato ka ɲɛsin a ma u ye sariya kɔni u y'a lajɛ jaabi bɔtɔ u y'a yira sa k'a fɔ mun ye Burulayi Kulubali ye a ko a tɛna si kɛ kaso la dɛ Burulayi ne k'a jɔ ne ka Burulayi fa Burulayi n'o de ka kan peine de mort kɔrɔ tɔgɔya nka Mali kɔnɔ peine de mort tun bɛ k'i jɔ k'i fa sɛbɛn o banna Mali kɔnɔ a bɛna si kaso de kɛ sisan voilà nka peine de mort de sɛbɛnnen don yan fɔlɔ peine de mort yɛrɛ ni baara tun banna ka ban k'i ka papier da i ka peine de mort i bɛ taa jɔ de k'i fa mais bi o dabila la o de fɔra sɛbɛnfura kɔnɔ nka bi an bɛ waati min na n'a fɔ sisan nka o t'a bannen de bɔ min ye maa 2 ye olu fana bɛ yen minnu ye Burulayi dogo ka dumuni di Burulayi ma ka fara Burulayi k'a k'u bɛ nin ko datugu kiiri tigilamɔgɔw ti dɛsɛ ko la u y'olu sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u bolo da olu maa 2 kan san 5 5 ans de prison ferme 5 ans de prison ferme ka t'i tɔgɔ ye o ko la nin tɛ kɛ yɛrɛ la da ye n'i pan ka sɔrɔ kotigi ma ban i pan ko 2 kɛ wa kojugu kɛla mabɔ ko dogo minnu ye dumuni den ka fɛn k'a dogo b'a fɛnɛ Bajabate san 5 dira olu maa 2 ma o ye complice 2 ye san 5 dira olu ma n'i ye sɛbɛn a ye mun fɔ n b'a f'i ɲɛna nouvelle heureusement kɔnɔna na Mahamani Ture nin y'ale ka nɔbila ye Sɛlɛmisɛnni ala ka bɛɛ lajɛlen kisi kojugu ma sabu kojugu o de ye adamaden karamɔgɔ ye karamɔgɔ ba mun bɛ adamaden na o de ye kojugu ye n'i y'a kɛ i yɛrɛ bɛ tila k'i sigi ka nimisa capital ma d'ale ma a ma gɛlɛya Sɛlɛmisɛnni o tuma ni kibaruya banna o tuma waleɲumandɔn foli an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ
sara misɛnni k'a daminɛ jamana in kɔnɔ ka taa bila jamana in kɔ kan sara misɛnni ko bɛɛ ni ce sabu bonya bɛ mande bonyamasegin bɛɛ arajo tigɛ fɔ kɔnɔ yan waati o waati ni kunnafoni banna an bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an ka lamɛnnikɛlaw ma lamɛnnikɛla minnu bɛ yen an bɛ so siri an tɛ k'u la sara misɛnni u y'an kanu ka k'an fɛ k'an ka baara kɛcogo ka d'u ye sara misɛnni o y'an fa kosɛbɛ waati bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'u ni ce u ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen ni ce k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Ander Bukani sara misɛnni o tuma an bɛ minɛnw koro fɛn banbali jate dɔn maa 4 kun don nɛgɛ tigi yɛrɛ n'o y'an bɛ Jakite kabini 5 heures du matin ale n'i ka cɛ de bali dayɛlɛ continuer fo k'a waleɲuman dɔn sɔɔni sɔrɔ la min ye radio tigɛ fo officiel ani YouTube an bɛ di y'o labɛn ni k'o di Jean Dako ma ka Jean fo ka waleɲuman dɔn sabu radio kɔnɔ yan an y'o de fɔ n ko bɛɛ ye polyvalent ye o tuma min ye sɔn duman ni ja duman ka taa bila TikTok sanfɛlaw la Jean ale y'a sɔnni sigi o kan e ni ne o ye kɔrɔlen ko ye tarata an bɛ dɛgɛ lamaga ni Ala ni kira sɔnna ma sini araba fana don duman wɛrɛ kunnafoni di kɔnɔ sabu ni taama ma jɔ bolo fifa tɛ jɔ hakɛto b'o kan sɔli Ala Mohamɛdi